بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بابا اندري كوبرا بونا فلا كوب تشودي امغا ندفا ابا ندفا وكاني امغا نيني كانيني na bisa nya chugo mina oh kanyinyi nyinyi maka wa nyenjuga ayo amga nyenyi maka nyenyi maka oh aha note wati akumaka chan parce que bamano ko ni sanchana kalote jet oche oye ko frikira ne ko frikira abanyi ne saka nyina body oh nga akeshugo nyuma ni akeshugo juwe ni ye kuma don na fambatula bina foko tasma wulle bugula ni jijma ni jijuwe akilla na fambatulula sikatola iwi anyi tasma ga fagade ni ko frikira amanyi ni da kanyina bo ko ni tasma wulle bugula fana utanyi nga jonde ya kala fulo ya nuka fade ko ba fa fulo abra ba fo jonde ya takala oche abina fo ni ko damne na namu feno be no na fantulula kum foi tulula lakbar ni ima akodo ni kibe bla kodo ni la kuma do kanga minke obitaki dam o de kama afoko ni tasma wula bugula tingini folo ko join tasma wula la tasma fa folo de o bi chide nyene bo folo chide nyene bo chi nyene bo folo o bi soro ki yere bla ko to nyene na ingara chugo di nana chugo di akira chugo di o bi kuna fondi maki tanga nyona werema sigatola onga iti yere bla lu benye na ka soro ko re manyena bo folo gado muso do kolema ko gabugu dala akol daga belebele badda tugulambe ben daga fitilina mais daga fitilina da tugula ni ko ba ke daga belebele bala bi chuwa kon o tien fere bena ngafo gela bena fere do ablay o nga kuma do fere babu sika ka gela fitilina na bo nga fere fitilina sika ka gela abanya na bo de o iba famuti sabula ni afurasi za ko musaka do kanga ke ka chido nyene bo anga ke sa dukulo lo kanga sa furu wa dukulo naam nana ni wakeme kuko ta dukulo sa bon ko chamanchela naam o bi soro ablay abgele o ngani nana ni milliard fly kuko ta dukulo sa bon ko chamanchela dugele gele wera bi kele ke no fe o fere baki de kangela fitini nyina bo ya fam o nga ni forasi sa ko ka fere fitini ka gela bayina bo nam ablay o kuma ka cha ay tabarakallah ma fo bismillah ablo jaranye ami do nyumena ami juma dona kalo klem ko anu won fla janvier kalo samba fla ni mo ni saba tabarakallah o fasili bawo se woni ga fasili ga fo kono amna laje ferete folo kuma bodo ka siga wulu nyefo mo ko siga famali so lula tabarakallah amba damne ga fa mun to bene bi Mali d'aujourd'hui ko suran tamuka minando munu bora kofe kana ulu musaka mun kanga sara douane o ko o kuma ciale do kusube sabula ko na fulu kanga tani warme no sebe me no sheki o ko frekere no ko yala ko suran tam go nyem go do ajini ka ko nyagami de wa walma uma a jatemne douane mo no fedi ko halisa mi woni ko jele ko suran tam kanga milliard nani nyona sara faso jamana ye o ko fe ki wa donga fo ko du kuluku do fana nyagaminen do sesim ka buluka ko yedu kulu do san nga so la ka fo ko gambila ka o lu re do ma benente du kuluku ina o chambre de commerce qu'on a sans câble na ku jabala c'est faut voir milliard fla ani million kemawulun fla o ko munu ganga chenta o kelenye notaire mi ko nyina bo kata no e krila o ko chambre de commerce ko ale ko nga titre foncier ga dalema ayo parce que va côté ko sesim bi songa bona aka na folo bole na koina la o ko fe ba ga foko barabolo da do ni abe wele ko brigade verte pour l'emploi et environnement ka fere sigi mbatu barako ani lamini ko bisika sigi singa chugomina ko yela ko
Seyduna Aliou Kunare ale mi barabul de hakila ta ko la ko aka barabul la bo shira la kanta sira wala fe wa ko fesa Lafia Koita ni ale BMC nyamgo baye ko gunu mi ma bulu wasa mi ya to bara nyana bulu o kalno kunne do don nyonche tubarakalla l'essor faso ko fasure nyeta farafna tv jamano kono o ko lakanango ministre de Ghana o ale kumbena kuluba colonel Assimi Goïta fe o wasaka hagli jagabo do ke jenyo baro ni tabulu wala lakanango sirakan o ko fe iba ka foko doni jignye bawo minnu be Mali kuna nu jamana dabna kurla ko do trésorier men hade ma dem donen do ko kodo awo ko nyuro sherifu ke ye aka jala soro do premier ministre Dr Choguel ko kala mayga ko ale de adama tubarakalla o ko fe jentoma ale dankele sebe mimbo Mali halawka ko Mali nyama fananye o ko hakila do ni kuma fole do lakle o douane to wala do mi ka jemela jide ko na nyina mara Malla kunu o ko nyina tablara tamashe min ko o ye ka seka donia klakla fale nyona tubarakalla l'indépendant Kenyere Akodi Antonio Guterres na le ye gentoma nyamgo baye kale ya jira ka dan ke le sere ngono ka foko kala taw la wala li baraka sinantila Malla ko Mali ko ne ajira ka foko men ye jigi misya ko ni ko ina o de ka foko gentoma ka dan ke le sere no tike jelinya kono wa ko Mali te sendo u labenila ko fe bamanchiu ni jatike wala kelo no fe gen hukumu konnana ko janvier kalo yera la usira ka dangar ke ma biworo ani durla Mali finitigo o man binani ani fla yulu mine ka ke kasula dewni yo o bagan keme duru jate ko fana mena na bamanchi nuna Mamadou Kasoge ni ale shara ko ministry kiri ministry o ko ya sementia ka foku kudo bi ke critique soure konna na ku tatu fiu u kaseka critique na fa kan ka jugo mina ale rekote ayo tubarakalla aka ka frani ñene ku voro to sele do dable ayo l'indicateur du renouveau ko doando ñana mali hukumu konna na soroko ministre Alfousseynou Sanu ali tasibla ka ñesi donyo ka o chesrima min kira sababu ni jamana sera ka nafolo caman sɔrɔ ka bila ka wagande ba kɔnɔ gawo ko HCR n'o ye jɛntɔnba bolofara min sinnen don mɔgɔ ka dɛmɛ ma olu y'a ɲini k'a fɔ ko dɛmɛ ka don maakɔrɔw ma minnu bɔr'u sigiyɔrɔ la ka sababu kɛ kɛlɛ ye ni waati laban ninnu na gawo kolo min bɛ wele ko AMPP olu kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko Fili Sissoco ale minali min kelen do an ka jamana marabagaw fɛ o ko a minali tɛ sariya kɔnɔ wa ko a man kan ka minɛ yɛrɛ ka kɛ ni olu ka ɲɛfɔli ye an bɛ mɔgɔ hakili lajigin k'a fɔ k'a nɔ minɛnen do jamana ɲɛmaa ka pankuru ani finɛtigiw ka kɛlɛkɛminɛ dɔw sanni ko de hukumu kɔnɔ Faransi b'a la ka baɲumankɛ tɔn minnu ka musakako ɲɛnabɔ ni a jirala ka k'u yamaralen tɛ bilen ka baara kɛ Mali la ko Modi mɔgɔw b'a la ka hakili jagabɔ kɛ o baara ninnu kan kalata baaraw boloda cogo min programme ye ko an bɛ sira min kan o de ye ka yɛlɛma dɔɔnin don kow kɛcogo la yan fɔlɔla ko dugu fila karila ɲɔgɔn na ko maa caman joginna ko senfɛ bila ye o tɛ ɲuman ye le républicain ala sɛbɛntiya k'a fɔ ko diɲɛtɔma ka dantigɛli sɛbɛn hukumu kɔnɔ Mali jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ye u ka sumakasa jira ka ɲɛsin kuma fɔlen ninnu ma ka jɛ kuma ninnu ngalontigiya ani ka jira k'a fɔ ko Mali finitigiw olu b'a la ka baara min kɛ lakana ko hukumu kɔnɔ k'a b'a la ka kɛ adamadenw ka hakɛw lafasali sariyaw bɛɛ lajɛlen labatoli hukumu kɔnɔ ni yɛrɛ fana tali kɛ républicain sɛgɛnnen don a kan k'a fɔ ko Ɲoro Sirifukɛ ko ale ye a ka doni jigiɲɛbaya minɛ ko a ye o jala sɔrɔ Dr Choguel ko kala Mayiga mara ɲɛma ale yɛrɛ de ye musaka
ko nyina bo kunu nyuro kana fo musaka de ay jonyo ne de aya ko nyina bo kunu ay ko musaka ni ko musaka ko fa ya wari soro de ay ko jonyo de dama ma fi afo ngo aya ko nyina bo kunu nyuro le fondement ale ko di ala sementia ka foko procureur Sheriff Kone ka ya fo Félix Soué ka foko Aminali on ga foko gelia min ba kan ko de ka foko sharia ka bingera kan sharia ko de sira kan abdandan o ko fe mi to ke don to wala dona o ko femi ni kuna foni mun kan ngade mo ma walsa ka u ka don ka jala ka foko sababu mununa do farala mobility mo mun meddo ni mawlu ye do farale min kara ulu ka musaka kan o ko nyafol do kara o ko no sarte kan able la farala o kan wul fana ba digam kan ayo ni ko ne mi boblo ni tarika mi boblo wa jala abo fara boya ngale asika to la de no ko ni douane amine dron wa fara am sanu ku neko donc ko imbela bi ke jamana de ne la able ya fa ma ka nganye ku mu de ka bendia nam ku ye u ka tamashin fale ka kunde na kura wada ta able ku ji joga na ka do ma fliye de nyoro odo o ko fe ni ma mu do ni trumu ni o boy bi ka do ma fliye ibo ko ye wati do la ko ni ku janto mi refanam talige jamana dunga koroya nam o ko ma korobo hake bisonga ke keme jatila ani samba flani bisa wati na ma kuna kononton jati donc ma cha duguni keme na kala konondo ma chande we abina kudi samba flani ne ko ngolo ko lut na chaya an yɛrɛ b'an diya koyi ayiwa to u fɛ yen nɔ ko olu ka maakɔrɔba ka ca ni denmisɛnnin de ye dugu maakɔrɔba ta fana man di dɛ Mali tribune na ayiwa ale kumalen don k'a fɔ ko lakana ko hukumu kɔnɔ ko Bamakɔ ni a lamini ko Bamaciw kɔni b'a la ka u ɲɛsin olu ma ka dantɛmɛ walew ta ka ɲɛsin nin yɔrɔ ninnu ma olu fana sɛgɛnnen don a kan k'a fɔ ko Félix Soué minɛni ko a ma kɛ sariya kɔnɔ ko sariya sɔsɔra bɛsɛya sabatili ko hukumu kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ ko Konatebugu ko ɲama b'a la ka fanga sɔrɔ yen nɔ kosɛbɛ shisha mini kɔnna Bamakɔ commune 4 la ko halisa o kɔni min kɔni kɛra a bɛ halisa ko mɔgɔw t'a la ka se ka ko faamu ka ɲɛ kosɛbɛ ko mɔgɔw t'a la ka jɛn n'a ye ayiwa secondaire na kunnafoni teli kumabɔ ye nin ye tubarikalla an t'a lajɛ tilegan fɛ k'an ne don kuma ni ɲɔgɔn cɛ n'a b'i tele o kaɲi mais a ka fisa ni haraba o ye tiɲɛ bamananw ko tele ka fisa ni haraba i ko haraba kuma dɔ a tɛ ɲa i tɛ faamu wa i kɛ man di hali n'i ye kuma haraba kuma dɔ i bɛ ka min fɔ a tɛ faamu bamanan de waati min na an ka faamaw ko olu bɛ hɔrɔnya tileninya ani jamana bonya u b'o de ɲini donc sisan a ye hakili mun na fɔlɔ gale waati min an ka faamaw kɔrɔ bɛ faamaya la olu ni ka laada par exemple waati min na le dernier conquérant Alhaji Samori Touré ale on appelle l'hymne du Wassoulou où ale sɛbɛ kɛwale dɔw de kɛ ko ale ka fanga bɛ sinsin o de kɛ o de y'a ka fanga taabolo ye o fanga taabolo bi ni an ka jamana ɲɛmaw ko olu b'o kɛ u kan k'o de kɛ pour que ko ka tile ale ko nanzarakan na après an b'a yɛlɛma bamanankan na l'hymne de Samori ko si tu ne peux organiser diriger et défendre le pays de tes pères fais appel à des hommes plus valeureux que toi ni tɛ se ka i faso ko ɲɛnabɔ o ko mɔgɔ min b'a dɔn ka tɛmɛ i kan olu wele ka fara i yɛrɛ kan ko si tu ne peux dire la vérité en tout lieu en tout temps fais appel à des hommes plus courageux que toi n'i b'a dɔn i tɛ se ka tiɲɛ fɔ yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ minnu bɛ se k'a kɛ o y'olu wele ko cɛ mun bɛ jafariya ka tɛmɛ i kan u wele ka na jaga fari ka tɛmɛ i kan mun ja ka gɛlɛya ka tɛmɛ i kan ko taa o ɲini voilà ko si tu ne peux être impartial
cède le trône aux hommes justes. Ni bore clenente. Qui ska bem ne chuku klena. O munum cleneno. Que sigro doluma. Si tu ne peux protéger le peuple, braver l'ennemi, donne ton sabre de guerre aux femmes, elles t'indiqueront le chemin de l'honneur. Ni bore tisga jamana la kana. Koni seke jamana la kana. O ka dangare ga jugula. Ka kele pankruta ka muruta. Ka dangare ga jugula. Jugula. Awo kiga muso wele. Ko bo horanya sira yiri. Awle. Ça c'est l'hymne de Samori. Si tu ne peux exprimer courageusement tes pensées, donne la parole au griot. Ni ba dogi tisga ihakilla kuma fo ni jagale ay kuma di geluma uluba fo kono kala ho fama le peuple te fera confiance. No kala jamana do na dayla. Ça c'est l'hymne de Samori. Akasurunga kuma kuloga gele. Ah? Ngaka surume kuma kuloga gele. Ni jamana nyama mu yeni ka be ketle mayo. Ibikle ni bara mabi bonya. Bara be nyebulu. Bara be nyebulu. Ibi bonya fana. Awo. Awo bon ni o e wati anga bemba wudeni e muna on se ko kebi. Oh parce que on be jenga nyimi kada onya ni ko freke. Ah. Ka ko bu sira fe ka kan yere sa ko jago ala. Oh o de binna ni ko chama nyaka mindi wable. No te ko ka jo nyuma donendo. A donendo a kera ka ban atemena fana. Fotina ke mumba ke anga jamana ni. On se ga ke fana. Mara fana kera anga teme. Onga anta ke parce que kuma donna kera ati adamandana. O adamandi nyemonde. O ri kama ngo anta ke parce que adamandiana o nyemode o no de e boluta ne boluta na. Famuna. Ewa da ko eviche. Ba ala ka ni mandama. Kama do. Tuma do anga soka nga kofle. O chene nyodo fo ngona tura an kofle. Voilà. Amadu ambora romina. Ananga ngata romi. Ko mashi manga ko jantige ni mi kofle shegele. Awo. Bomo ko de. O wa do ka bolle hage do. Ani kan ngata romi ne to yami. Voilà. Itraore. Jité. Kambe. Ama donre. Le